J'ai juste demandé ton numéro de téléphone. N'a t'es sur le m'a voulu qu'à boire. Mais les 62 qui bi fait dans viol. Écoute-moi. Aw mun b'a fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafina jaw ɲɛnɛmaya. Voilà, ici bien. Bien. Il y a un gars de l'autre. Il y a fort. Désormais, je vais parler. Il y a un secrétaire. Il va corona. C'est-à-dire, il y a un assistant. Il y a un qui bébé, il y a un bébé. Il y a fort. Secrétaire corona. Ko do fe barakɛyɔrɔ la a bɛ mara kɔnɔ de a tɛ bɔ kɛnɛ ma dɔgɔninya tɛ yan balimaya tɛ yan baara de b'a ni ɲɔgɔn cɛ i y'a faamu et puis n tɛ fɛn min fɛ baarakɛyɔrɔ la o de ye ka yan kɛ parce que aw musow baarakɛyɔrɔ la baara wɛrɛ foyi t'aw bolo k'aw ka biro kɔnɔnaw kɛ kun dilanyɔrɔw ye k'a kɛ aw ka terimusow ka barokɛyɔrɔ ni fɛnw n t'o fɛ yan n t'a fɛ maa wɛrɛ si ka n'i nɔfɛ yan n'i nana baara la i nana baara la. N'o de don i kɛ pewu hali sɛ i ta ye yan ye. Ani kamalen tigɛ ni fɛn ninnu t'a fɛ tɛ aw si fɛ yan yɔrɔ i ye n faamu. N y'a mɛn. I bɛna baarakɛyɔrɔ la heure la désormais ne tɛna i b'i débrouiller 8 heures k'i sɔrɔ yan 8 heures pile o ka sɔrɔ i sigilen bɛ bureau kɔnɔ. Problème t'a la. baara jigin waati ye 17 heures ye posé heure ye midi 30 i y'a faamu i bɛ sara kalo la comme a kan ka kɛ cogo min i ye n faamu. Awɔ. voilà tɛ manamana ko foyi fɛ yan ne ɲininkali dɔ b'i fɛ i bɛ se k'o kɛ. A ye ɲininkali foyi tɛ. ɲininkali foyi t'i fɛ basi tɛ i ka bureau N y'a mɛn. ni mɔgɔ mɔgɔ nana a kɛra mɔgɔ sugu sugu k'u bɛna ne nɔfɛ baarakɛyɔrɔ la n bɛ consigne min minɛ baara kɛ n'o ye baara bɛ kɛ bonya de kɔnɔ n ko mɔgɔw kun bɛ ka ɲa ni bonya ye i y'a faamu n'a sɔrɔ occupé len don i b'a fɔ k'u sigi ka kɔnɔ ni min tɛ se ka n sigi u bɛ se ka taa n'u bɛ arajo tɔgɔ arajo bɛ taa i y'a faamu a baara bɛɛ bɛ kɛ ten nɔgɔya kɔnɔ a si man gɛlɛn secrétaire ka baara man gɛlɛn mais n bɛ segin a kan secrétaire ka kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye gundo minnu bɛ baarakɛyɔrɔ kɔnɔ i k'i da de a kan a kuma tɛ bɔ kɛnɛ ma i y'a faamu i bɛ se ka gɛrɛ voilà voilà nin y'i ka machine ye i bɛ machine dɔn n'i ye informatique kalan voilà a bɛɛ bɛ yan baarakɛyɔrɔ fɛn bɛɛ bɛ yan papier ni fɛn ninnu a bɛɛ bɛ yan hali baarakɛyɔrɔ kuma tɛ taa fɔ maa ye. N y'a mɛn. i ka kuma lamɛn fɔlɔ baarayɔrɔ kuma tɛ taa fɔ maa ye so ni min kɛra a bɛ kɛ yan a tɛ taa fɔ so n'i y'a mɛn so don o don ko dɔ kɛra baarakɛyɔrɔ bɛ fɛn n bɛ kabako da i kan i tulo b'a la a fɛn bɛ cogo di. Cɛ kɔrɔkɛ biro mɔgɔ min b'u ja dɛ ne mɔgɔ min t'a dɔn ko n tun bɛ na sigi yan kuma tɛ ka don biro kɔnɔ ne lagare biro tigilama i kɛ pewu kɔrɔkɛ i hakilila tigɛ yɛrɛ nin ye nin bannen de ye pewu. n t'o yɔrɔ bilen i y'a faamu. Awɔ n y'a faamu. voilà fɛn jumɛn b'a la i bɛ ka yɛlɛma yɛlɛma ye. Foyi t'a la n kɔntannen don Umaru ne. n y'a fɛn ta a bɛ tiɲɛ. N y'a mɛn ne maga la. ok ne bɛ taa biro kɔnɔ. Voilà Umaru hakɛ to patron. Sisan yɛrɛ ne tun bɛ fɛ k'a f'i ye heure ko in sisan komi 8 heures i b'a dɔn ne tɛ wuli joona n'anw bɛ se ka kɛ 10 heures ye. n'i ma tɛmɛ k'i sigi ka bɔ yen n bɛ fa tigɛ u ɲɛna 10 heures tɛ o 8 heures k'i jɛ fa de bɛ yen. Ala ne kunna sirilen bɛ bi koyi kunna siri min bɛ ne na bi an tigi Ala n'a fɔra ko Arama kɔnɔma no foyi dun tɛ ne na Ala n y'a ɲini Ala fɛ Ala ka den nɔgɔya ne ye koyi kunna siri min bɛ ne na bi Ala na kira ne yɛrɛ de b'a dɔn wallahi
ɲa ɲini ala fɛ ala ka nɔgɔya n ye ala den tɛ mɔgɔ bolo a bɛ ala de bolo ala ka ne la kɔntan ko ye n tigi ala ka n sɔn ala na kira ma ni sɔgɔma Kudeja nam era sira tarase ala ka bi ami amina ala ka garji ami amina rabi ala kan sa ami amina rabi adim barka ma ami chama amina rabi ala ko duwawu minɛ ami ala k'a ɲɛmɛw la ala ka tafangaw di ami i sen dun sen ngone aga usa do a ka fisa ala ka lafiya di k'a tɔɔrɔ dɔgɔya k'a ban pewu ami nse ala wo do ami amina rabi nse yɔrɔ fura na wa yɔrɔ fura la fɔlɔ Kudeja basi la kɔni basi foyi alhamdulillah ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka ci f'e ye awɔ ko i b'a kalama awɔ arama lajɔlen don awɔ a ka dɔkitɛriw y'a yira k'a fɔ ko tile fila in na k'a kana ci foyi kɛ yan'o k'ala bila baara b'a bolo sa dɛ ma o tɛ foyi ye n'ala sɔnna n y'a mɛn awɔ aw k'aw cɛ siri dɛ n y'a mɛn n'ala sɔnna ma n'ala sɔnna ma arama ka ci bɛ kɛ a bɛ kɛ i n'a fɔ foyi tɛ arama la inshallah o bɛ diya ye awɔ ni arama man kɛnɛ ka ban ne b'a ka baara kɛ o ne yɛrɛ b'a dɔn fɛnɛ ne fɛnɛ man kɛnɛ a bɛ ne ka baara kɛ awɔ n'ala sɔnna n b'o kɛ i tɛ nimisa ayi n b'a dɔn jiginna tɛ e fɛ o n'ala sɔnna jiginna foyi tɛ e fɛ nka bonya de don a kan ka f'i fɛ fo k'a ɲɛ a diyara n ye a bonya diyara n ye awɔ ma a y'o to dɛ ne tun bɛ fɛ k'i ɲininka kuma dɔ la o ka di kɔni awɔ awɔ jumɛn ma se ne bɛ den sɔrɔ Kudeja walasi i kɔni kana ni kuma sugu kɔni fɔ sa ne bɛ den sɔrɔ tuguni kana kasi hidari kana ni fɔ kana ni kuma sugu fɔ yan ma da la de i ɲɛji cɛ sa i bɛna ne yɛrɛ la kasi dɛ ma arama ka n kɔnɔmaya i la e ka fɛ tɛna bɔ ne fan fɛ kɔni Kudeja kana bila i kunkolo la don si ko ne bɛna ninnu saya ni ye wa kana bila i kunkolo la fɛnɛ tile kelen k'i bɛna goya ne k'a sababu kɛ denko ye o foyi yɛrɛ t'a yɛrɛ la k'a fɔ k'i tɛ den sɔrɔ a wagati de ma se bɛɛ b'a dɔn den ye ala bolo kɔnɔ fɛn de ye wagati min ka d'a ye a b'a di mɔgɔ ma a ye ninnu sɔn cogoya min na don la n'i yɛrɛ ɲinalen sɔn i ɲɛji cɛ i kana kasi y'a mɛn ne tɛna wusaman-ciya fosi kɛ ni ninnu ye k'i to yen ko parce que ko den t'i bolo ni dɔ ma fara i ka kanu kan ne fan fɛ a b'i kunkolo la ne den ninnu bɛɛ bɛ n bolo cogoya min na i yɛrɛ bɛ n bolo ten i y'a mɛn e ɲɛji cɛ kana kasi sa kana kasi hidari furani yɛrɛ ka ɲi furani tɛ hidari i bɛ ne miiri diɲɛ ne ta ka jugu ne ta ye denko in na koyi a ka di bɛɛ i ka den sɔrɔ olu ka muso furu ɲɛna ka den caman sɔrɔ olu ka k'i kulonkɛbaga ye so kɔnɔ ne kɔni bɛ sigi ka ala deli ka ala deli ala k'aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ wa n b'a dɔn furu bɛ e bolo cogoya min na e bɛ ka ne minɛ cogoya min na don ala bɛ ɲinɛnen sɔn i dadi an ka taa so kɔnɔ fɔlɔ an ka taa jiran i dadi
Bonjour, madame. Bonjour. Omar est là? Omar, Ah oui. vous avez pris un rendez-vous? Oui, bien sûr. Ok, il est sorti. Oui. Kaworo Agence Douanière. Attends ça. Bon, Abena Atime. Ok, je peux m'asseoir. Allez-y. Merci bien. Ok. Ma chérie, ça va? Ça va. Et toi? C'est Binta. Binta. D'accord. Vous êtes toute belle, Binta. Merci. Très bien. Et Adam Namena? Néa. Oui. Non, on y a d'amener sur mon réel. Pourquoi? Ok, non, c'est juste pour savoir. Comme c'est ma première fois de te voir. D'accord. Ne vous m'avez donné ta chaleur. Voilà, regardez. Hein? Ah, voilà, regardez. Waouh! Omar pas une fois né. Ni dɔgɔnin ma bɛ Umar mun fɛ yen nɔ a ma deli ka fɛn fɔ ne ye. Ne ye Umar terikɛ de ye, ne ye Jalo ye. Ne ye Umar ka avocat ye. Ah, d'accord, je vois. Très bien. Donc, Bibi, tu es très belle. Merci. Très belle. Merci. Bon, comme il y a des dit, je vais essayer de numéro sur parce que je vais essayer d'opportunité de bari sur fin kono. Ni bara yin c'est ama kono mena. Puis avenir ba kono et puis fin chama ba kono. Et surtout une belle dame comme toi, ni donnant kono vraiment ça peut donner. Tu es très belle. Attends. Si je comprends bien, il n'a ni de Kamawa, il n'a Omar de Kamawa. Bon, comme Omar soit en attendant méga kono, ni Omar n'a y a pas de problème. Mais quand même, il faut apprécier les belles dames. Vraiment. Maintenant, quel rapport avec mon numéro? Pourquoi voulez-vous prendre mon numéro? Non, parce que je fais qu'il demain, je fais qu'il lance au Rochama, comme il y a des 600. Et puis, erreur d'organisation, il ne faut pas commettre ça. Fin de parce que nous avons influencé. Surtout, secrétariat, il faut vraiment. Il y a un problème à cela. Les femmes. Oui. Ni m'a oublié qu'à boire. Bibi, attends, Bibi. Il va rouler, Bibi, attends. Oui. J'ai juste demandé ton numéro de téléphone. Là, t'es sorti, ni m'a oublié qu'à boire. Mais les 600 deux qui me fait en viol. Écoute-moi. Il y a mes conseils. Qui viole? Qu'est-ce qu'il y a? Il me boit, il te boit. Ok, nous allons. Ah non, Masuma. Madame Masuma. Ne kuma no iba fo ni Umar na iba fa Jalo fora ko. Problème Aga avocat katangule. Yame. Problème. Mais état doit me rater de. État doit me rater. Vraiment c'est une opportunité en or. Mais bon. Dommage. Ni Umar na le kuma fa ko ne fora ko. Yame. Ouais, attends ça. Ni kabako yi dɛ ko de nin ka kɛ ne a banna kɔrɔ tɛ nin kɔnɔ ko ni u ka musomanin ninnu ne a bɛ minnu ka nimero ta k'a kɛ manamana ko ye problème t'a la ale t'a ɲɛ bɛ ne kɔnɔ Umaru bɛ na n b'a bɛɛ ɲɛfɔ ye basi tɛ et puis dans tout ça a nana an ka baara bɛɛ de ɲagami quoi tiɲɛ il va falloir que ne ka nin daminɛ du début non ce gars là c'est pas vrai quoi. On a fait un truc, c'est faut le savoir. Tola ni me fɛ ka mun gérer kɛnɛ la tan et depuis kuma jumɛn bɛ k'i kɔnɔ 19 heures. Ouais, Lagare, ça va? Ko cogo di? Cɛ i ka muso bɛ ka mun gérer kɛnɛ la nin tan? Mais rendez-vous b'an cɛ depuis kuma jumɛn n jɔlen bɛ k'i kɔnɔ depuis heure jumɛn n sigilen bɛ yan nɔ? A tɛ ka na? Mais o bɛ se ka kɛ mun ci ye? Non, mais a ka informer au moins. Ça, c'est un manque de respect. Ah non, ne tɛ nin ko sugu ninnu na quoi. N'a fɔra an ye tile fila nin kɛ ɲɔgɔn kɛ tout allait bien sisan n b'i wele i bɛ rendez-vous faussé n jɔlen bɛ k'i kunna nɔ depuis kuma jumɛn? Non, moi je n'aime pas ces trucs là wallahi.
o patience tɛ ne la lagare m'a kɔnɔ 15 minutes n'a ma na ne ta i ni mun ta i ni yɛrɛ hɛrɛya hein il m'a ka confiance dans nous à chaque fois ça dit c'est la déception totale quoi mɔgɔ min t'a ma bolo bɛ dɔwɛrɛ bolo kɛrɛfɛ je ne sais pas ala kana to a kana billahi sinon n'a nana elle viendra me trouver ici de pondère aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafinna jaw ɲɛnɛmaya